labɛn dɔw sabati pour que an ka laɲini min ye muso si kana fatu ka sababu kɛ bangeli ye. Donc an ye disposition min ta équipe dɔw bɛ yan 24/24 pour que u ka se ka vraiment urgence fɛn fɛn bɛ se ka na n'o ye tin kɔnɔna ye u ka se k'olu ta en charge. Bon jeliko ta fanfɛla fana la an ka mini banque de sang fana bɛ yan u kɛlen don ka jeli dɔw repositionner que ni urgence la ni mako jɔra jeliko la ka se ka o kunbɛn cogo min na. Donc disposition vraiment bɛɛ talen don kɛra pédiatrie la o kɛra maternité la o pour que baara nin se ka kɛ ka ɲɛ. Alhamdulilayi a taabolo ka fisa. Donc jigini fɛn fɛn kɛra an fɛ yan kunun ni sisan cɛ alhamdulilayi bɛɛ kɛra hɛrɛ la basi foyi ma bɔ a la fɛn tɛ ban o la fɛn tɛ. Jeli bɔnkan ye kɔnɔ basi jigini na vraiment o de ye an ka kunba fɔlɔ ye musow bɛ to muso kɛ lamini na an fɛ yan ka caya. Donc o sababu ka ca. Donc an kɔni kɛlen bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati parce que ni fɛn fɛn fatura jeli bɔn sira fɛn fɛn fatura ka to muso kɛlɛ la sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra u ye leçon minnu di an ma n'an b'a fɔ ko auditeurs ye leçon minnu di an ma an kɛlen bɛ k'o recommandation ta ka baara kɛ n'olu ye pour que a ɲɔgɔnnaw kana se ka kɛ cogo min na o laɲini bɛɛ talen don kalan bɛɛ kɛlen don personnel kunna pour que a ɲɔgɔnnaw kana se ka kɛ cogo si. Donc labɛnw kɛlen don faamuyaliw kɛlen don pour que min ye jeli bɔn ye muso kan ka kɔlɔsi n'a jiginna se heure 6 kɔnɔna la ni basi t'a la. Donc heure 6 kɔnɔna la donc kɔlɔsili min kan ka kɛ dɔ bɛ fara o kɔlɔsili kan ka caya kosɛbɛ pour que vraiment an ka se ka alerte ka se ka kɛ ani an tilala ka minɛn wɛrɛw sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka basi min bɛ bɔn o hakɛ dɔn muso nɔfɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa se hakɛ dɔ ma. Donc o hakɛ ninnu bɛɛ fɔlen don k'a perewu latigɛ pour que n'a sera o ma dɔrɔn alerte bɛ di pour que disposition ka se ka ta basi kana y'a la cogo min na. Welekan min b'an fɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye muso tintɔw n'u bilasiralibaw ye k'a fɔ ni muso donna tin na dɔrɔn an kana to so an k'an jija cogo bɛɛ la an kana tɔɔrɔ so la an kana fɔ an k'a to tin ka goloba an ka sɔrɔ ka na parce que tin golobalen fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ o ye fɔlɔfɔlɔ ye. Filanan fana ni a sera CESCOM na n'o y'an ka dɔgɔtɔrɔsomisɛnninw ye n'o ye jateminɛw kɛ k'a lajɛ k'a fɔ muso bɛ position min na ni position min ka gɛlɛn dɔɔni o ka weleli kɛ joona pour que ambulance ka t'o nɔfɛ ka se ka na dɔgɔtɔrɔsoba la cogo min na pour que ni bɛ se ka kisi cogo min na parce que retard fɛn fɛn bɛ kɛ nin kɔnɔna la a kɛra so ye o a kɛra CESCOM na a bɛ se ka kɛ sababu ye muso bɛ fatu. Donc an bɛ welekan bila bɛɛ lajɛlen de ma sotigiw muso tintɔ yɛrɛ o ni tin kɔni daminɛna a kɛra vraiment a ka jija kana dɔgɔtɔrɔso la pour que an bɛ siran min ɲɛ an ka se ka kisi o ma cogo min na. Effectivement yɛlɛma donna parce que an ka ɲɛmɔgɔw ye laɲini ta pour que ka se ka dɔgɔtɔrɔso yɛlɛma ka kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ye n'o so jɔliw bɛ sen na. Donc pour que baara ka se ka nɔgɔya laɲini fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye conteneurs d'anw na pour que fura minnu cira mɔgɔ ka se ka yɛlɛma o kɔnɔ baara kana jɔ. Alhamdulilayi baara tɛ ka jɔ bi bi in na fɛn fɛn bɛ se ka kɛ kɔrɔlen bɛ ka kɛ bi. Donc baara bɛ ka taa normalement tintɔ kan ka kunbɛn cogo min na o bɛ kunbɛn o cogo la o kan ka da yɔrɔ min na o bɛ taa o cogo la fɛɛrɛ bɛɛ kɔni kɛlen don pour que baara kana so bɛɛ ka se ka jigin lafiya an kɔni o disposition talen don. En tout cas laɲini min fɔlen don an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni an yɛrɛ bɛ a labɛnw na o ye bɛɛ ka se ka kɛnɛya sɔrɔ i ka sigida la. Anw fɛ yan spécialité fɛn fɛn kan ka sɔrɔ Italie district kɔnɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ yan a bɛɛ baara ka kɛ yan a minɛnw fana bɛ yen. Ka taa scanner ma kana se échographie cardiovasculaire ni fɛnw bɛɛ hakili bɛ minɛn fɛn fɛn na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya don banabaatɔ ka bana na o disposition bɛɛ talen don bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka kɛnɛyaso kɔnɔ. N'o laɲiniw sabatira fɔlɔfɔlɔ ye min ye a bɛ na ni kɛnɛya ye sigida la ni kɛnɛya nana o yiriwali de parce que fɛn fɛn ye kɛnɛya ye ni adamadenw y'a sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ ka fɛn caman ɲini n'o ye prévention ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka sabati. Pour que adamadenw ka se ka walawala ka se ka lafiya ka baara kɛ u sago la pour que jamana ka se ka taa ɲɛ o y'an ka laɲini ye. Aw yɛrɛ fo n'i y'a mɛn kɛnɛya kuma caman an ka kuma man ca communication ka gɛlɛn an ka personnel ma donc aw bɛ ka baara min kɛ nin ye pour que mɔgɔw ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ an b'aw fɔ o la ka tila ka welewelekan ta an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma danaya de dalen don an kan ka fɔ n'i y'a ye banabaatɔ bɛ wuli ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ o danaya dɔ de
n'an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se k'o dana minɛn fa cogo min na k'a dugawu kɛ ka ala ka jamana basigi n'a ka kɛnɛya sabati. Continuons semaine na hakili bɛ ka joli kɔni bila banabagatɔw ɲɛ muso ni kɔni nana ka na jigin n'a ye basi sɔrɔ ani den fitinin ninnu mana basi sɔrɔ joli kɔni bɛɛ b'an bolo groupe bɛɛ bɛ yan nɔ A bɛ yen nɔ B bɛ yen nɔ A bɛ yen nɔ registre négatif fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu joli fɛnɛ kan ka taa maternité la équipe bɛ yan nɔ kama an bɛ garde kɛ 24 heures sur 24 minnu ba fɛn fɛn na an b'u bɛɛ la n'Ala sɔnna n'o ni semaine ka basi fosi tɛna bɔ équipe bɛɛ dafalen bɛ yan nɔ 24 heures sur 24 bon mɔgɔw b'a fɔ ko joli tɛ sɔrɔ joli ye fɛn min ye ale tɛ se ka dilan o fɔ dilan hadamaden donc joli di ka gɛlɛn mɔgɔw ma o de bɛ joli gɛlɛya donc ni a fɔra ko min kana joli tant que banabagatɔ tɛ mɔgɔ min tɛ sɔn ka joli i de kan ka wuli i yɛrɛ ma de ka na joli ka joli bila yen nɔ comme ça ni an mago sera ma o b'a sɔrɔ joli bɛ yen mais n'a fɔra ko ni somɔgɔw banabagatɔ tɛ mɔgɔ bolo ko mɔgɔw tɛ joli di o de bɛ joli ko gɛlɛya sinon ni joli dira volontaire cayara don o don joli ko problème bɛ régler ka bɔ ɲɔgɔn na bon joli ko gɛlɛya an b'a fɔ ko population jɔyɔrɔba yɛrɛ de b'a la parce que joli bɛ taa buna hadamaden la ni o buna hadamaden kɔni ye population ye donc an bɛ weleweleda de kɛ population ye ka to ka na joli di pour que banabagatɔw ka se ka sauver ni olu kɔni nana ni joli banabagatɔw bɛ sauver a bɛ caman bɔ joli ko degun na kosɛbɛ kunun ni bi cɛ an ma basi fosi ye baara tagabolo la baara tagabolo ka ɲi ni u nana u mago kɔni jɔra fɛn fɛn la joli ko ta fanfɛla la an sera k'a bɛɛ d'u ma pour le moment problème fosi tɛ a tɛ maternité la a tɛ anw yɛrɛ fɛ bɛɛ ye satisfaction sɔrɔ awɔ semaine kɔfɛ an bɛ continuer parce que o yɛrɛ de y'an ka baara ye semaine don semaine tɛ pour que ka bɔw ni lakanda donc an ka baara de don don o don mais ni semaine nana an bɛ obligé k'an fɛ o la n'o tɛ an ka baara de don don o don semaine don semaine tɛ an ka baara de don an bɛ joli di mɔgɔ ma n'u nana a bɛ di bɛɛ de ma welewelekan min bɛ n bolo ka se banabagatɔ ma o y'a ye n'i y'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko fɛn b'i la yanni i ka to so i ka degun i kana dɔgɔtɔrɔso la joona ni i nana joona n'i lajɛra i furakɛ ka di fura ka nɔgɔ i ma depuis a daminɛ ni 100 bɛ se k'i furakɛ i bɛ taa se yɔrɔ la hali 1000 tɛ se k'i furakɛ o ye kelen i bɛ se ka na ka sɔrɔ joli ko problème min minɛ mais ni e tora so ka to k'i da yen nɔ fo ka taa bana juguya ni joli ko problème nana o fɛnɛ b'a compliquer donc ni min ma ɲɛna dɔrɔn an bɛ welewelew kɛ muso kɔnɔmaw fɛnɛ n'i ye tin senti la dɔrɔn i ka boli ka na i ka lajɛ pour que i ka se ka furakɛ joona ka sɔrɔ basi ma fosi tɛ sɔrɔ ni aw yɛrɛ fo n bɛ n ka médecin chef fo ka directrice régionale fɛnɛ fo parce que an bɛ baara k'olu de ka cadre kɔnɔna na. C'est valable pour tous les autres. Janta min filɛ nin a kana lajɛ k'a bɛ kɛla ɲɛ de kɔnɔ dɛ ɔhɔn a bɛ taga joli kɔnɔ ale ka jugu mɔgɔ ɛrɛn ani mɔgɔ kulonin de ma o kama antibiotique bɛɛ ka durée minimum de traitement standard ye 7 jours ye mais janta ninnu ta ye 5 jours de et normal n'a se b'i ye i bɛ to k'a ka créatine lajɛ ka tila ka taa n'a ye ORL la u ka tulo jateminɛ ni tuloden ma sɔgɔ ka fɛn dɔ k'a la ɔhɔn o kama a kana lajɛ n'u y'a fɔ a ye ko tɔnti kelen olu de y'a kuntigibaw ye Mali kɔnɔ ne min ye maternité kuntigiba dɔ ye ni ninnu ko den ta ye nin de ye ne b'a fɔ ɔhɔn sɔnna an b'a kɛ tan de orobo de don n b'a kɛ ten a banna parce que bɛɛ n'i ka baara donc hali n'a danna sɔgɔmada in na a y'a dɔn ko janta man kan ka kɛ siɲɛ caman butinin kelen salamu aleykum a banna den n'a ɲɔgɔn fan dɔw wulila parce que fɛn magamani minnu kɛlen don k'a kori n'an b'a fɔ tubabukan na ko membran n'o bɛ sama sama dɔrɔn o ye den n'a ɲɔgɔn wulili daminɛlen de ye donc a dun tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'a sɔrɔ o ma sama o kama ni den bɛɛ bɔra kɛnɛma salamu aleykum aw y'a ta k'a d'a ba ma i ka denkuranin filɛ ye duwawu k'a ye an b'a fɔ ko dɔnnibagaw m'a fɔ ko ni a bɔra kuleli fɛn na k'a fɔ he ala n dɛmɛ sɛgɛn min tun b'a nin kan tɔɔrɔya min tun b'a nin kan ani foyi man kan duna kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye den wolo i b'a dɔn k'o ka gɛlɛn o yɔrɔnin na n'a bɔra dɔrɔn a y'a ta k'a jɔsi k'a da a disi ka yɔrɔnin na k'a fɔ duwawu k'i den ye a bɛ min fɔ a den ma yɔrɔnin na ala b'o jaabi ɔhɔn k'a t'o la o tuma a kana ɲinɛ a yɛrɛ kɔ aw bɛ nin ta k'a sɔɔri fɛngɛ ɲɛkɔrɔ o yɔrɔnin na ka d'a kan den n'a ɲɔgɔn aw bɛna yalo fɔlɔ an tun b'a bila ka wuli a yɛrɛ ma ka bɔ de sisan an b'a sama de ka bɔ samali in tuma la n ko basi dɔ bɛ bɔn o ka fana kan ka jate minɛ de ni o cayara kojugu ni e ko fo i y'a bɛɛ sama k'a bɔ tuma min i y'a kɛ o la i bɛ dɔ bɔ basi min kan hakɛ min kan k'a mesure ta i ye dɔ b'o la dɛ o la tantɛgɛ ma b'i sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama donc
aw bɛ bi ta ni den bɔra yɔrɔ min dɔrɔn a y'a bila a ba disi kan a ye nin sɔrɔ a kɔrɔ enfin i bɛ taa sɔrɔ basi min bɛ suuru a yɛrɛ ma ka bɔ o bɛ jɔ o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ dama o ma jɔ nin kan ka to a kɔrɔ kɔlɔsili la fo lɛri 6 in lɛri 6 in a bɛ to a kɔrɔ de dɛ ka d'a kan a k'a to a hakili la ko basi bɔn min bɛ muso dɛsɛ o bɛ se ka na waati bɛɛ tile kelen jalen taki jiginni kɔfɛ o de kama a ka kan ka hakili to ale la wa ale de ye muso kɛlɛ kɔlɔlɔ kunba fɔlɔ ye ka d'a kan fɛn min bɛ muso kɔnɔma ani muso jibatɔ k'u ni tanya kun fɔlɔ min don o ye basibɔn ye kɛrɛnkɛrɛnya la basibɔn min bɛ kɛ ni den bɔra ni de kama aw ma ya an ja bɛɛ karilen b'ale la sisan o la a ka an dɛmɛ a baara la aw ka baara ye ka muso la don k'a kɔlɔsi k'a ka joli caya jatemina k'a ka dusukun panpan jatemina ni farigan b'a la wala ni ɲɛnamini y'a sɔrɔ wala a t'a cogo la hali fɔlɔ kan ka fɔ docteur n'an ka na nin karisa lajɛ ne fɛ a t'a cogo la dɛ nin ka basi bɔnni ka ca dɔgɔtɔrɔso jiginniso kɔnɔ aw de ka baara ye o ye o kama an kɔ sɛmɛna yɔrɔ de y'aw ye n'a a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la an tɛ bi ka d'a kan ni ko n bɛ taa ta n bɛ taa bi aw de kan a bɛ n da aw b'a karamɔgɔ i kana bi donc i bɛ faama yɛrɛ sɔrɔ dugu ma o tɛ hɛrɛ ye dɛ donc a kana to an ka bi an jigi de y'a ye a y'a mɛn an bɛ jigi yala ɲininkali b'a fɛ a ko la wa n bɛ den siyɛnko de la donc dɔw mana bɔ ka dimi fanga ka bon kojugu d'état an bɛ sira fanga fɛn to yen donc an b'a to ni ba ka réveil kɛra temps dɔ la an bɛ taa den da o kɔrɔ awɔ den ka kan ka da o kɔrɔ mais normal la ten tɛ a kan ka falen a kan ka denmisɛnnin dɔ bila ekɔliden baden b'aw bolo ni min ka opération kɛra a kan ka ekɔliden kelen de to o kɔrɔ a k'a jɔ a kɔrɔ normalement a ye bɛ timinɛmuso kɔrɔ dɔ wa an b'o kɔrɔ timinɛmuso normal la a kan ka to a ka tinto kɔrɔ de k'a jateminɛ ala nde kana ji kisi koyi nɔgɔ walayi nin y'a a bɛ taga la cogo min sa walayi n ye dugawu k'i ye a bɛ taa ni n'a tilala jiginni fana la a tɛ taa k'a fililen to a bɛ to a kɔrɔ de an ka baara ye obstétrique kɔrɔ de ko k'i jɔ tinto kɔrɔ taki ka kɛ a dɛmɛbaga ɲuman ye obstétrique kɔrɔ ye o de ye a kɔrɔ yɛrɛ o de ni tun ka ni barakabili sera i ka bori i bɛ se boli la ka kunbɛli kɛ yalasa tun kan ka fɛngɛ o i ka kan k'o ɲɛnabɔ de o de kama mɔgɔ galabu kɛnɛ min bɛ se ko caman na yɔrɔnin kelen o de kan ka bila timinɛmuso kɔrɔ denmisɛnnin caman b'a bolo a kan ka kɛ muso kelen denmisɛnnin kelen wa ni muso in nana a ka tin daminɛna fo a ye den wolo fo a ka lɛri 6 kɔlɔsili e de b'a kɔrɔ ni fɛn y'an cun dɔrɔn n'a ma bɔ a kalama e don i ni ɲangini min kan ka kan an b'o ɲangini da i kan wa hali ni lɛri 6 dafara dɔ bɛ bɔ kɔlɔsili fanga la nka kɔlɔsili bɛna yɛlɛma ka kɛ lɛri 3 o lɛri 3 ye a bɛ to ka na fɛn ninnu lajɛ a mana jɛnya cogo cogo lɛri 4 o lɛri 4 i kan ka na a lajɛ fo ka tile kelen jalen dafa nin de ye muso kɔnɔma ni tintɔ ni jibatɔ kɔlɔsili cogo ɲuman ka kisaw ye an b'a fɛ a ka hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ a minnu filɛ jɔlen da la a ka baara de y'o ye a bɛ nin yɛrɛ k'an ka kan ka mesure ta kɔrɔtigɛli tɛ sigiɲɔgɔn sɔn fo tɛ kojugu ye ɲɔgɔn dɛmɛ don ka jugu bila ala k'a yafa ɲɔgɔn cɛ k'an dɛmɛ accompagnante wɛrɛ kana don salle kɔnɔ parce que dɔn lankolon bɛ yen ne ye kunun bɛɛ k'a ta ni ka segin na kuma na k'an dɛmɛ o la kosɛbɛ o bɛ baara nɔgɔya an bolo voilà an bɛnna parce que an ye méthode ko koloma yɔrɔ de ye ninnu ye dɛ nin b'an bolo drap de lit gradué b'an bolo bon ni minnu m'olu sɔrɔ an bɛ k'olu ta kɛ couche ye mais hali couche n'a b'a utiliser a b'a d'a ma an b'a peser fɔlɔ de ka tila k'a don n'an tilala an b'a bɔ k'a peser kura ye normal n'aw ka couche bɛɛ nasuwa kelen n'aw ye kelen peser a b'u bɛɛ kɔ dɔn ka ban on a vérifié ça hier mais u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ équipe kelenw tɛ quoi donc modèle kelen bɛɛ bɛ yɛlɛ donc équipe bɛɛ kan ka informer o la pour que an ka kalo joli kalo 4 d'accord o tɛ kɔ seginni ye an ka jate la an b'a fɔ o ma ko kɔnɔ tiɲɛna an b'a fɔ ko kɔnɔ tiɲɛna
fɔlɔ tiɲɛna filanan fɛnɛ n jiginna ka sɔrɔ o jiginna fɔlɔ tiɲɛna filanan i jiginna kalo joli 6 nin to a kɛra 4 nin ta kɛra kalo 4 ni e tilala i ka kan ka na dɔgɔtɔrɔba ninnu fɛ i n'u ka kuma kɔnɔ wɛrɛ man kan ka taa kun fɛ o kan ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a jateminɛ mun bɛ yen tension tɛ e la kɔrɔlen 6 ans tɛ dɔrɔn ye koyi a den bɛ se ka wolo parce que i bɛ tisoli minnu kɛ k'i kɔnɔ la dɔn kɛ o bɛ kɔli dayɛlɛ de joona tuma dɔw la mɔgɔw yɛrɛ b'a ko kɔli dayɛlɛ o tɛ kɔli dayɛlɛ ye dɛ i bɛ sɔgɔsɔgɔ min kɛ o de ye kɔli wajibi k'a dayɛlɛ kɔli dayɛlɛ kɔrɔ de mɔgɔ min tin t'a la foyi t'a la sɔgɔsɔgɔ t'a la a wolonugu da bɛ dayɛlɛ an b'a fɔ o de ma kɔli dayɛlɛ b'i la dumuni ka di ye wa e kɔnɔ bɛ to ka ja n'i taara ɲɛgɛn na i bɛ tɔntɔn kosɛbɛ nin bɛɛ n'o bɛ k'i la kɔnɔmaya la dɔrɔn ka dayɛlɛ o kɔrɔ tɛ ko kɔli dayɛlɛ b'i la dɛ mɛ fɛn minnu b'i la olu de kɔlɔlɔ nɔ don sisan e ka kan ka kɔlɔsi an nɔ y'a dɔgɔmanin de ye i ka dɔgɔtɔrɔsoba i kɔni man kan ka jigin yan jukɔrɔ a bɛ fɔ ma CSCOM e man kan ka taa yen wa n'i bɔra na i kan ka na o y'a sɔrɔ tile 40 tɛmɛna k'i sɛgɛsɛgɛ o tuma an bɛ se k'a dɔn yɛrɛ yala tiɲɛ don kɔli dayɛlɛ b'a la wala kɔli dayɛlɛ t'a la kelen f'i la i ka kɔnɔ tiɲɛna siɲɛ 3 de sisan o kɔrɔ de siɲɛ wɛrɛ i ye anw dɔgɔtɔrɔw ye o i m'a ye o n'i ka kɔnɔ sera kalo 2 ma dɔrɔn i kan ka bebedeniw ka aspirine ta a bɛ fɔ a ma aspégique a muguman don i b'a kɛ ji la k'a min don o don i bɛ kelen kɛ ji la k'a min a kɔrɔ tɛ ko farigan b'i la dɛ a b'i kisi kɔlɔlɔ misɛnnin caman de ma ni aspégique se t'i ye aspirine kelen min ni mɔgɔkɔrɔba b'a ta i b'o kari siɲɛ 2 o tilancɛ kelen i b'o fana kari o tɛ kari yɔrɔ 4nan ye kari yɔrɔ 4nan i b'o kelennin de kunu don o don fo k'i se kalo 9 ma i k'a sanfɛ yan bon o bɛ cogo min na i joli bɛ ten de wa o man ɲi hadamaden ma o bɛ na ni kɔnɔ tiɲɛw ye a bɛ na ni tension a bɛ na ni diabète ye a bɛ na e ma ye don dɔw la sisan e farikolo sɛgɛnnen don i b'a fɔ bi kɔni bɛ n da joona k'an safo bɛ sali i bɛ dumuni kɛ dɔrɔn k'i da mais dugu bɛ jɛ ka 8 heures se o bɛɛ la i farikolo ma lafiya i si la o tɛ normal ye e ka barow la sisan ni aw bɛ baro la i ni mɔgɔw bɛ baro la ni mɔgɔw m'i to yen i bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n'u ma kuma d'i ma dɔrɔn san'a don in ka tila i bɛ taa sɔrɔ e ka kuma fan caman bɔr'i kɔnɔ tiɲɛ tɛ o tɛ k'e la a sɛbɛnnen don i ten da la a bɛ k'e la min k'i la tan nɔ ne tɛ k'i ɲininka koyi ne bɛ ka min kɛ o ye dictée 0 faute de ye n bɛ ka min fɔ a b'i la yɛrɛ yɛrɛ de taki n'i bɛ se i ka lamɛn ne k'i lamɛn i ka so bɛ don o don i ka tɔgɔma ɲɔgɔn ka bɔ GMS la ka taa lasa i sen na o ɲɔgɔn ka taa ka na GMS yɔrɔ ka taa lasa ka na wa ka taa i sen na ka taa sirabada la ka to tɔgɔma la ta ko mun kɔnɔ ko dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ ko n ka taa i bɛ kɛ nin si na sa o tɛ dɛ n'i y'o kɛ ne b'a fɔ k'i bɛ démarche de la o tɛ i bɛ tɔgɔma de fagasa i n'a fɔ ko kunko bɛ mɔgɔ min da la i ka wɔsi n'o kɛra a bɛ tulu i y'a dɔn ni n y'a fɔ ko tulu bɛ tɛgɛ ko ji la pour que tulu kana k'a la i k'i tɛgɛ ko ni safinɛ yan yala safinɛ bɛ se ka kɛ ka joli ko wa joli kolan de ye farikolo ɲɛnajɛ n'i bɛ tɔgɔma kosɛbɛ i bɛ wɔsi min kɛ i m'a ye n'i wɔsira n'i y'a kɛ tan i tɛ kɔgɔ t'a la o ye nɔgɔ de bɔlen ye joli la a bɛ tulu in bɛɛ jeni k'a bɔ i la normal e filɛ cogo min sisan sanni i ka kɔnɔ wɛrɛ ta n'i jasira kilo 20 i kan k'o de perdre kilo 20 n'i y'o kɛ o bɛɛ b'a to kɔnɔ wɛrɛ o kɔlɔsili n'a sabatili bɛ nɔgɔya an bolo nka a mana kɛ cogo o cogo ni fɛn min kɛra tan cogo la ala de y'a kɛ i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ de tun tɛ nin den ninnu wololi la o la an bɛ o ala kelen min ye nin den ninnu a bɔsana an b'o ala kelen in wele yarabi siɲɛ wɛrɛ a k'a to i dennin ka wolo kalo 9 k'a da i sen kan a ka kɛ den barikalen ye min b'i dusu sumaya k'i ɲaji cɛ k'i la ɲina kɔnɔ tiɲɛ ninnu kɔ muso dɔw ka den kelen ka ɲi ni dɔw ka den 10 ye ala ka den kelen ɲuman barikalen caman di e ma wa ala b'a k'i ye fana i k'i hakili sigi nka jantɔn yɛrɛ la de kɔrɔcogo ka ɲi n ye nin kuma minnu f'i ye
akana boy kono rek iga fo ko nin kono na docteur da chaman tigin do nana ay ni fo mais iga to ya la ko aga kuma intando ne mais mo woni le bi glace ya fama sa mo woni le bi glace awo mo ju abi to oh chewa gal nyado kono ta do be faranga o koni taro yimi awo e normality mais ni jigina chama ba be bon awo chama ba ka boy la o na do wanye mite ni nai iwa ko he ya mite ni ba sama tama do na ko ngana ra joge fe na ko ndeng na na no go bo din ko bu na ko ji ref la be jita eren ko ji suru eren wa walma de eren o jita o do un traces comme tu bien blaga na kashman le comme ça na no ko ma ko qualidade la era que se go tini que dule niya nunga kon de san feri donc le fro que na dimi dina duluma en même temps accouchement era di machine o go ma ko ala si mata ara juge tu kala ni me era na sai go se dia ke na kala donc fo iti era na nsi ga na njabi ko waje ka de ga funu donc ama se ko nunga wodi ma kono bi antara ke ko jinte ko 15 heures am go de kono dey mo la kalo yuli atun sera awa ko sera si ça ne veut ninga yala nyigene misen tumbela far kala ya memna o wakati nun kono nala far go mimina ay douleur drone ko ngara do abana mais i barasa ko korola nun te dimia ko ben di mais o taku tunna na ere ya tellement que dimi ni toro yina na to be ko tuni ko dim tin toro tunga so ma ya ndon ko mi dimi toro o to me dimi toro nyigene nya jelen tundo be anere la ma do wura me chukudi ala am nere la wa mun ga nere woni akin kera nere doni d'accord yala o beto ka kalamani turu nyegene ji ko no ka la je o yo ke la o me ga nyegene ji ta ka kalamani turu akon awo ni tara fe na wala pese li yoro la awo me ka dimin to ga esko kera awa akela me ko fe ko ara joge tara joge ni do yem blaga ni ara do famia o me na ese we blaga ta laboratoire la ka fo ko ika sune ji laje awo ni ko kotala ani ni bana ki seta ko awo o jabi ou bien awo o yira na ka ayu bongala donc ya pour carnet ka daire si on lui a pas demandé de se payer, c'est pas bon. Il faut qu'elle fasse un SBI. Parce que la façon dont elle explique, elle dit qu'elle a une hydronéphrose bilatérale. Voilà. Et qui a déclenché le travail dans un contexte de douleur lombaire. On ne peut pas exclure l'infection urinaire. On ne peut pas éliminer une pyélonéphrite. Ça peut être une source de fièvre, d'infection puerpérale. Donc il faut vraiment faire le SBI avant sa sortie. Même si elle est sous antibiotiques, on doit faire pour s'assurer. Voilà. Au corps, il mène à la donner au corps. Oh mais à damna wakati mi abena abita ka damna la foki iye demolo ngamiro wo hakedema oye sogoma da kelendo wala aya damna kamini sogoma fo soufia wala ay kelen jale ay kle sabade ke ikono bitimi Patrice Kanala o kle saba bela et me docteur sola ou et me sodi yet ledjol ke sote njugula donya o ke ka kele mbeka ama fe ko kono sele na koni kono dimi imna dro ko etine ki kana docteur sola o ma fe ya amina to so ça fait ma fo koni tura ite me ni na docteur sola dro be dengulo o yo haramu yo de terme so Patrice Kanala o mai yame mo mo ba kete tuma do la ibe kono kalo kono tonke segena me ibina so idin takara ka boy eso kai o ikano o tigi ka basi bon ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ min ka tima kile kelen kɛ ni bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw b'a la an ka mun kɛ a kana jɛnya ka se tɛmɛ kile kelen kan i y'a mɛn kɔnɔmaya in kɔnɔna la peseli la u m'a f'i ye fɛn y'i sɔrɔ sumaya min mina carnet b'aw ka mɔgɔw bolo l'enfant a pesé combien? L'enfant a pesé combien? Bon, je n'ai pas lié sur son dossier là. Donc le questionnaire n'a pas été rempli. Si, le questionnaire c'est 2800 et quelques. L'hémorragie là. Mais comment on va expliquer ça dessus?
Voilà, elle a poussé avant